الحمد لله الكائل وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أمبادين تبشر فلا الأجابة وملكنا ملكو كان كأوفو كأول نيمان سانغا أنيواتي أو كنيوم دليلا كألا تنو ألا مينكو كأدم دون حقل جكين عليك الدومباولا ككشيني نمانيني أكوك محمد رسول الله أني أسمو سنماوني أكاسا نيماو أني ما ما يقولوا نفتقو ni bara nyuman keli ye fo kase jodoma ala kanini aw ye o jamakulu sanumayna bi wajuli kene kono ambi aw ladoniya kafo ambi ashura'i ale kene kono la ashura'i ale muharram kalo kletan shuye mi kene be nyanamaya mali kono yoro chamana o hukmu kono la tv shirifla ladado ale be wuli ka joke kase ankara mo be kene munun sigi la selili blasirali kama ka o kene nunu sheria nyinanta imbena utukalo sa bafla ani muga ansira misra de misri kono la ankaramoko ustazul fadil khadim shurafa muhammad abu jaafar jabati aleye kene basigi anye kalasilike anye ashura inafa ani hujunu mi islamaya soro blasiralika angaje angulu sheria nyogofe la yikle ala ni kirani alu bitu kasra ambala de subhanahu wa ta'ala alaka an sabati ukam wala ambe ka babu min kifoni yemi no ye ashura do ya kenyene jendonye kada hadisa munuseru ango hadisa munuseru ma anga lajenya fe sunna mo yereka hadisa kitabula be kala turumunuka yala akumo ko konowa abe bukhari konowa abe muslim konowa onato yala abu kono ka foko ala adama ka tubi menaka ba mawa Ismaila kishira kabo fa'alima kabe ode mawa ambaye kafo ayi otulu kono wa hakli yereba afwani ko adama ka tubi minana kabe arafa donema wel selba kalo kile kono toy Ismaila kumabora ni sarajigi kabo Ibrahima ka kantigelima kabe selba kile tandema ayin seli kesisa bela jele ado kera kabe mima وقبل من كرار كري صلى الله عليه وآله وسلم عاشوراء يا القرآن جيناك كبعاشوراء ما أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن قرآن جينا سبحان ليلة القدر وتعاشوراء شوية على كراك بمكة كتا مدينة كهجرة ومكة عاشوراء لو كرا ربيع الأول على كرا صلى الله عليه وآله وسلم akasana ile makeka bama walhamdulillah kodi kirala ashura no Husaini ka somere mali kodi kirala oye Husaini ka somere mali ala kirayo ko kashi Ali ya ko kashi Zahra ya kashi Hasan ya kashi o kuma ni jama dalajara kanyo hakli jigo wala ويكسنتي رك كما كان دي القرآن لو سورة الزمر لقني أقول منا إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد أقول يوم لا ينفع معذرتهم الله سبحانه وتعالى أقول علي الله ale ba ka cidon deme jiena ani lahara ale ba ka cidon deme jiena ani lahara ani wa yawma yaqumul ashhad inna lanansuru rusulana walladhina amanu ne ala ya wajiba nyereka men ka cidon deme ani mamun liman yaraka fara cidon ka ahlul baytu ukanu baw ulu faralen do kaw ala ko abu amdeme fil hayati dunya jiena abande min jume al hujja wal barahin dalu kenekanda ka bo qur'ani hadisa la ka jira mawla obeke jiena wa yawma yaqumul ashhad kullu harajun fana ala ba ka kiraw de mejira aka mu'minu fana abulu de mejira
kadaka Allah subhanahu wa ta'ala de kira nunu ke sunna dun bawe ka mu'minun nyema nunu fana ke sunna dun baye kira la ahlul bayt aljina kono dew afuna ngo kuntige Hasan na Husaini muso kuntige Zahrawi ako ale kira man kuntu mawla fa ali mawla sallallahu Muhammad wa ali Muhammad wala yawma yaqumul ashhad ma mun kira somo fe sigatala ube ala kademe ngamma mun kira somo faqatu ala kodela yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar yawma dumi la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum minu yu yere tonyo ni ala tanakeli munu yu yere tonyo ni ala subhanahu wa ta'ala sosoli ani munu kera ala kira somo ulu tonyo bay munu ye ala kira tonyo ka ka sudungu tonyo aqulahum la'na ko ala ka danga buyi wa jahannama sotte jugo fana buyi ni sigara kira ka kole ulu nyanimbo ulu dahalila suratul ahzab kono setigi subhanahu wa ta'ala ako alladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu munum be ala na ka kira toro alay mufo la'anahumullahu fid dunya wal akhirah ala ka danga sabati ulu kan jena wa sabati lendu kal akhirah muna kadaka ukera mau kan kado mogoni chienche ani noroche ala kasira o kira kasira o yaka alul bentui ni mami nyulu tonyo wal maku toro o kuma roti kilama abefe ala ka dine nyuma o de kana se mo o de lambai sayyidina Husaini ka kuma kana دولولا أكو يا أيها الناس أو هذا مدون إن الله والله ما خلق العباد إلا ليعرفوه نقول لا ألا مدان في ندان كن فوي كسر فوكا كألي على دون بغير معرفة سبل يامي يا بتو يا دونو اعرفوني قبل أن تعبدوني أين دون فلسنا كم بتو فإذا عرفوه عبدوه kuni jonye ala don ube ala bato fa idha abaduhu istaghnaw bi ibadatihi an siwa nu dusukun kuluna ala kola ka ala soro ube kariya ka bo fembela jelenko madha wajada man faqadak wa madha faqada man wajadak sayyidina Husaini bo fodo wala ko ala ni ma mi soro munde to bolo ni ma mi be soro munde bo bolo faqala lahu rajulun ceeɗo willaka Husaini yininga bi abi anta wa ummi ibna rasulillah ko ala kira de mbi ikuma bonin fani mbay wa ma ma'rifatullah ala don korayde ko ala don o korayde ako ala don koray mi ma'rifatu ahli kulli zamanin imamahum alladhi yajibu alayhim ta'atuh wati bemo ukadon ko joninde alaka hujjay joninde bu gere Allah subhanahu wa ta'ala la ni o alaka ma sugandile nuyo don o be ala don o lamba fanga dawla Allahumma arifni nafsak fa innaka in lam tu'arifni nafsaka lam a'rif nabiyyak Allahumma arifni nabiyyaka fa innaka in lam tu'arifni nabiyyak lam a'rif hujjatak اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني ألا مبي ديري أتونجي دون نيني دون مبا دون مامينشي سبلا ألا تنا مالا هولونشيو ني ألا دون كافو كودو مسادو كودو ناديشي ألا تنا تونيولي كلاكيو
ni ala don ka fo la dirido ala mi ko ma Allah yuridu zulman lil ibad ala ta fe jonshi ka tonyo ate tonyo le kelachi wama kuntum muttakhidha al mudillina aduda ala te tonyo le kela filibanti ato ka de me bay fiu okma ko ni ka chiden do min kanga bla chiden nola mbodo ni ala kira do ka fa chi ko jume التزكية التعليم عن اللاتريا على كرا كشيلا مكام كماو جوغو نيكو تربية كو سي علم كو ني سي علم كو جوغو ني أني كو كالا دينا ولا ما من كان بلا كرا نولا فو كاسورو كو روحانية على دونو كو بون كاتمتو بلا جلين تاكا ولا ساكا سيكو إيديكي وكما كنك ماو بمين فامو على دي على كرا جوغو ني أدبني ربي o ala kira sahaba bela kira ere jon lamo ali arabi rasulillah ninga soroka aka logiciel sigala ka soroka fo ne doni duwe ali ya dai ni mami ba fe ka do ne kira ka doni dugu ibe do adafe ni ma do dafe ni ko ko ta ma o be fe do film ibe do da defe okma alul beitu de ala kira ka sunna do dai le vrai sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam rentré par la porte d'Imam Ali aydu Ali Kadhafi namadu dafe okmana alaka ambe sawabam okma alul beitu ulude ala kira ka sunna tawre alaka ambe sawabam da ambalma télé flebarde kerenkerela anyere ka télé mandi no e shirif la télé amba nga shirif la dubatuma mbo passe télé mina shirifu ka télé abbela jele assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ambe ashura shura do indo ani shudo do be jabi ala ambe ala deli subhanahu wa ta'ala kene min sigile flani a horoma kama amana ke jien roro onga kene ako siri an karamo ka kene wala an karamo ka kene akulu fana tasiri ala kira tala ka besiri siri nyona barka min kumbe akene folo sigilila ane akene laba o koso anga jamana abela hala mina alaka abo longo lambala ka anga jamana ka ayele tie jamana bele jele sa o sebale o bikeni walanda munum be di amma ahlul beitu ka walanda wala anga nyogon kanu anga hene nyogona anga nyogon deme ani anga ke mawe munun jila jalendo anga sacrifice ke anni ananga nafulo ananga kole anga son o beka o ka je o beko ala ani kira ani faso joli o kama ina fo Hussein alayhi salam aye anindi ka dum a jenyon kulu bele jelen di mun koso wala sa ala kira ka dine o jole meto ni Hussein kunte sa soro dine yele male o de kumbe gale ka gringa jode mo holla kunu ka fo dine sebe sebe we ala kira sumo o tay wala ambe ala deli ala nyina njirana ka an shite me sawala كدوكي أنكرم بقى السيد الشريف من مدن هيدرا أني شرفوه به أنا كانوا بقى به أني جمانا يندون بقى به أني جين فانتنني أسلامه بيل جلي الله سبحانه وتعالى كأنه صن على كيافالا أنا كجينا أني لبان كنيما كان بيل لبان الجنة كنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. alhamdulillahi rabbil alamin o hukumu konna la an sera an karamɔgɔ ustazul fadil abdul mumin male ɲamakɔrɔ a ye ashura i nafa hujunu min ye silamɛya sɔrɔ weleka min b'a bolo ka se malidenw ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ an ka ɲamada o fɛ abadenw an tilela hɛrɛ la yarabi ala k'an si hɛrɛ la an sigila hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ sigi min na bi ala tanu kɛnɛ don ala barikada kɛnɛ don n'o de ye sanyɛlɛma ye
n'an ko a ma ko ashura muharamu kalo tile 10 tile 9 tile bele ni ka dugu jɛ 10 na o de kama a welela ko ashura ko 10 salo an sigila nin kɛnɛ kelen kan ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn Allahu ta'ala min y'an bɔ san tɛmɛlen na ni ka kura sɔrɔ shairu ko ten a ko innal jadidaini iza ma istawalaya alal jadidi adniyahu ila al bida a ko i k'a dɔn kurakurama fɛn fila o tɛ dɔwɛrɛ ye su kola dugu jɛla don kurakurama fɛn fila o tɛ dɔwɛrɛ ye senkɔni ka ɲɔgɔn fale o de bɛna ni militi falili ye militi ka ɲɔgɔn fale o de bɛna ni ɛri ka falili ye ɛri ka falili mɛ ban fɔ tile banna tile banna tile wɛrɛ bɔla o mɛ dabila fiyewu fɔ kalo dɔ sala kalo wɛrɛ sɔrɔla kalo dɔ sala kalo wɛrɛ sɔrɔla o mɛ dabila fiyewu fɔ san fana yɛlɛmana a ko o tuma o de bɛ to ten ni ka na kurakurama fɛn bɛɛ kɔrɔ san ka yɛlɛma yɛlɛma a ko de la don dɔ la i bɛna denyɛrɛnin ye a kɛlen bɛ cɛkɔrɔba sijɛ ye don dɔ la i bɛna denyɛrɛnin ye a kɛlen bɛ musokɔrɔba sijɛ ye san ka yɛlɛma yɛlɛma o de ye e ni ne bɔ salon na ni ka ɲinɛ sɔrɔ o tuma a ye anw minnu sɔrɔ yan min bɛ wajibi an kan Alahu Ta'ala ka yamaruya k'a labatoli don o ye jumɛn ye la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid ko n'an y'ale Alahu Ta'ala tanu ni k'a barikada wallahi a n'an jidi a kɛ hɛrɛ caman na an sigilen filɛ o ala tanu ani o ala barikada kɛnɛ de kan an ni dɔw ye salo kɛnɛ in sigi ɲɔgɔn fɛ sani ɲinɛn cɛ an y'olu sɛnsɛn ka taa olu bila kaburudon na an ni dɔw ye salo kɛnɛ in sigi ɲɔgɔn fɛ sani ɲinɛn cɛ olu dalen filɛ dɔgɔtɔrɔso la u tɛ su ni tile dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma a ye anw minnu sɔrɔ balo la a n'a ye anw minnu sɔrɔ kɛnɛya la ani min yɛrɛ sigilen bɛ wajulikɛyɔrɔ la ni o n'a tani bɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ dɔɔnin bɛ bɛɛ la o n'an y'a sɛgɛsɛgɛ sisan i n'a sɔrɔ maa caman ni dɔɔnin bɛ ka yaala yaala dɛ nka hali bi ala fo k'a ka ala waleɲuman dɔn o kan sigi kun ye ashura ye ashura dun ye mun ye ashura ye muharamu kalo tile 10 de ye silama san ka yɛlɛmani an filɛ o de kɔnɔ n'o ye muharamu kalo jɔli ye k'a daminɛ a tile fɔlɔ la ka taa se a tile 10 na koba caman kɛla o kɔnɔ o kama o welela ko ashura kuma min na ni alakira nana madinɛ a nana yahudiyaw sɔrɔ u bɛ ashura sun n'o ye muharamu kalo a tile 10 don ye alakira u wele k'u ɲininka yala aw bɛ muharamu kalo tile 10 sun a b'a sun mun kama o ko anw bɛ muharamu kalo tile 10 sun ka d'a kan anw ka nabi ɲuman n'o ye nabiyilahi musa ye kɛlamulahi musa a ko de anw ka nabi ɲuman ye ani firawuna tun bɛ kɔnba la nka kɛlɛ jala musa la n'o ye anw ka nabi ɲuman ye ni ka bɛn ashura don ma anw fana y'o bila an ka tarikuw la ni san yɛlɛmana ka taa se ashura ma anw bɛ ala fo ni ka ala waleɲuman dɔn a don an tɛ dumuni kɛ an tɛ ji min an bɛ sun ka ala barikada alakira ko aleyhi salatu wa salam a ko tuma ni aw bɛ o don sun ko aw bɛ ka ala barikada musa ka jɔyɔrɔ kɔrɔtali kama ni musa ni maa kɛ kan ne de kɛ kan ni musa ye ka tɛmɛ aw kan ka da kan musa ye kira ne yɛrɛ ye kira ye musa ye naɲuman ne yɛrɛ ye naɲuman ye musa nalen tun bɛ mission min na ne yɛrɛ b'o mission kelen de la o tuma anw ni musa de ka kan ni ka tɛmɛ aw kan walasa anw ni yahudiyaw ka bɔ ɲɔgɔn na ala kira ko a ka sahibaw ma ni san wɛrɛ sela san wɛrɛ muharamu kalo n'o sela a ko ne yɛrɛ ne tile 9 sun ni ka 10 sun ni ka fara a kan walasa anw ni yahudiyaw ne bɔ ɲɔgɔn na tarikutigi ko sani o sanyɛlɛma cɛ Alahu Ta'ala ka wele ye ala kira sɔrɔ ala kira ye ala ka wele jaabi nka fɔlɔ minnu ye olu y'a bila u kun na san o san n'a sera tile 9 ani tile 10 u b'o su ka fara ɲɔgɔn kan ka ala barikada k'a tuma ala kira ka programme na o tuma ashura donba don silamɛw ka sanyɛlɛma an filɛ o de la nin ye a bɛ se tuma caman ni k'a tɛmɛ maa caman tɛ bɔ a kalama
parce que pétrani di ci ala donte kala tuma do dumini duma yɛrɛ ti to ala yɛrɛ k'a sɔrɔ alisilama mumini ɲuman ka k'i hakili to don min na donba minnu na Ashura y'a dɔ ye a dugaw ti ben a sarakati ti ben i bɛ fɛn o fɛn fɔ Alahu Taala ye a don kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen jaabilen don o de ye Ashura ye o Ashura n'an y'a ta tarikutigi bɛna ɲininkali kɛ ko mun y'a kɛ silamɛw ka sanyɛlɛma ye n'i y'a ta k'a lajɛ sisan Ashura ale kalo yɛrɛ dama lahɔrɔma kalo dɔ don n'o ye san kalobaw dɔ ye o faamuna bon sisan ka se k'a ka silamɛw ka sanyɛlɛma ye ala kɛra ka sayaba dɔ de y'o bila sen kan n'o ye Sedina Umaru ye ale de y'a sɛbɛn tariku la tuma min na n'a y'a jɛɲɔgɔnw hakili ɲini olu bɛ lɛtiri fɛn o fɛn sɛbɛn u bɛ jate fɛn o fɛn bɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen de bɛ ta ni Nabila Isa bangeni ye o tuma an tɛ se ka to olu ta ka ten wa fɛn tɛ anw yɛrɛw fɛ wa an tɛ se ka dɔ wɛrɛ labɛn wa o tuma u farala ɲɔgɔn kan ka hakiliw jira ɲɔgɔn na Sedina Umaru hakili taara jumɛn ye ala kɛra ka hijira ka bɔ Maka ni ka na Madina ni Madinakaw y'a kunbɛn ni taare o tuma ala kɛra y'o ta ni k'o kɛ silamɛw ka tariku ye san yɛlɛma o san yɛlɛma o tuma na o bɛ taa bɛn alisilamɛw ka san yɛlɛmani ma o de kɛla ka bɛn Ashura ma o Ashura n'an y'a ta k'a lajɛ tarikutigi bɛna f'i ɲɛna ko Nabila Isa ruhulahi kuma in faamu na wa ko a bangena ka bɛn Ashura ma tarikutigi dɔ ko ten k'a yɛlɛla ka bɛn sanfɛ k'a yɛlɛla sanfɛ ka bɛn Ashura ma tarikutigi dɔ ko ten o Ashura n'an y'a ta k'a lajɛ tarikutigi bɛna f'i ɲɛna ko Nabila Musa i n'a fɔ an dɛmɛn'o kan cogo min na ko a sera Firawuna na ni ka bɛn Ashura ma tarikutigi bɛna f'i ɲɛna ko Ashura min ye Nabila Nuha ye awɔ Abdul Gafar kasikɛlaba in Abdul Gafar de y'a tɔgɔ sɛbɛ a welela ko kasikɛlaba o de ye Nuha ye k'a ka kunu a taala bɛlɛ ni ka bɛn jumɛn ma ni ka bɛn Ashura ma o Ashura n'an y'a ta k'a lajɛ tarikutigi bɛna fɔ an ɲɛna ko Nabila Yusufu bɔla kɔlɔn kɔnɔ ni ka bɛn Ashura ma n'i ye nin koba ninnu fɔ an bɛ nisɔndiya parce que nin bɛɛ ye silamɛ ka kunkɔrɔtaw ye nka o tariku kelen n'an y'o ta k'o lajɛ an bɛ gafew yɛlɛma koba minnu kɛra Ashura kɔnɔ an bɛ taa se gafe dɔ ma u b'a fɔ o ma ko gafe noire min finnen don mumini n'i y'i sigi k'a lajɛ ni Alakira kanuba y'i sigi k'a lajɛ n'i y'a kalan i bɛ kasi ka taa ɲɛji ban i ɲɛ na ni ka kasi joli la ka taa o ban ni k'i sigi k'i sen fila sɛrɛkɛ dugu ma o jumɛn ye a bɛ f'i ɲɛna ko Hussein fagala ka bɛn Ashura don ma Karibala a tɔɲɔlen Hussein fagala ka bɛn Ashura don ma o dama tɛ k'a denw faga ka bɛn Ashura don ma o dama tɛ maa o maa ko i bɛ Hussein fɛ a don k'a bɛɛ faga k'a kunkolo tigɛ ni k'a kɛ balon ye k'a taa u ni ɲɔgɔn cɛ Alakira mɔden Alakira ye min kɔrɔta k'a jira a ka sahibaw la a ko Hussein minni Hussein yɛrɛ de bɔla ne la wa ne yɛrɛ de ye Hussein de ye ne yɛrɛ de ye Hussein alisilamɛw o de fagala ka bɛn Ashura don ma dugukolo min b'a la n'a bɛ wele ko Karibala o kɛra ka bɛn Ashura ma o de y'a la masiba ye o de y'a la tɔɔrɔko ye o de y'a la fujunuko ye k'a ye mun kɛ a bɛnna walimuso kan wa a ye sonyani kɛ wa a ye maa tɔɲɔ wa a ye walinafolo ŋanamu wa ayi k'a ko a mɔkɛ ka taa sira tiɲɛ o ka segin ale de ma ne bɛ e ɲininka sa o ni Alakira ka taabolo mɛ segin Hussein ma a bɛ di jɔn ma ni Alakira cɛ mɛ di Hussein ma a bɛ di jɔn ma o tuma a tɔɲɔna ni ka bɛn a kan o de kama ni ka faga a tɔɲɔlen a n'a denw ka kɛ ka Alakira zuruya bɛɛ kɔ a don o kunkolo tigɛla ka tile 40 kɛ kunkolo ni farikolo mɛ ɲɔgɔn ye f'a tile 40 don kunkolo sɔrɔla ka taa fara farikolo kan o de ye 40 ye hali sini an fɛ yan ni maa sala a bɛ fɔ ko tile 40 saraka bɔ a laseli tala y'a di
mele sita haramu de an ka nin jamana ni maa min y'a sidɔn y'a dɔn ni alakira somɔgɔw kɔfɛ dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye siya ye ne ye ɲininkali kan n ko yala ko siya n ko yala ko mun de don ko minnu bɛ alakira somɔgɔw kɔ la pasa k'aw fɔli de ma ko siyaw n ko bɔn n'o don ni maa ma kɛ siya ye i tɛ taa alijinɛ kɔnɔ ni siya de ye alakira kɔ la pasali ye maa o maa mɛn ko ye i tɛ taa alijinɛ kɔnɔ alakira y'a kale a ko maa o maa sala n'ale n'a bɔ n'o hasida misikala zarati ye ko alijinɛ kɛli ma haramu ye ka tila k'a kale maa o maa sala n'ale n'a bɔ n'o kanu i sala ni o ye a ko a tigilamaa mɛna sa yɔrɔ o yɔrɔ a mɛna sa lahala o lahala la ko a tigilamaa bi taa lahara a seyidi sulama anw ka jamana in na yan silamɛya donla anw fɛ yan ni alakira bɔ n'o kanu de ye an fɛ yan ni den sɔrɔla ni fila don fila nin tɔgɔ ye joli jumɛn y'an fɛ yan hasan ni hussein n'i ye filaninw ye dɔrɔn kelen tɔgɔ lasana kelen tɔgɔ ye hussein e y'o sababu dɔn wa alakira bɔ n'o kanu anw fɛ yan i bɛ tɔgɔ kɔrɔba dɔw ye f'a yɛrɛ b'a fɔ nin tɔgɔ ye bamanan tɔgɔ ye sa i bɛ taa duba dɔw kɔnɔ a bɛ fɔ yɛrɛ ko dutigi tɔgɔ ko sina e b'a fɔ ko sina k'o ye bamanan tɔgɔ ye sina tɛ bamanan tɔgɔ ye ayi sina ye lasina de ye alihuseini bamanan ye s'o fɔko la wa bamanan ko sina i bɛ taa an ka duba dɔw kɔnɔ yan i bɛ taa dɔ ye ko sinali sinali kɔrɔ dɔ wa sinali an ko seyidina ali fɔtɔ de don sinali seyidina ali de don bon an ka jamana in de falen bɛ na depuis lawale fo ka n'a bila bi la bi a kɛla ko kura ye ni i y'i da maga alakira bɔnɔ dɔrɔn ko karisa b'a fɛ ka don siya la ni siya kɔni kɛla alakira bɔnɔ lapasali kɔni ye an bɛ taa n'o ye lahara o tuma na an badenw ni ne asura ye dakurunya kelen ko ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kun asura dugawu jaabi a n'a gɛrɛ ala la a n'a mustajabu a n'a jurumu yafa n'an sigila o kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka mun de jira alahu ta'ala la an bɛ fɔlɔ k'an ka jamana de jira ala la ala kira ko ta ko hubbul watan minal iman a ko faso kanu k'o ye limaniya dɔ ye mali bɛ yɔrɔ min na bi fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen k'a ka mali hami mali bɛ yɔrɔ min na bi mali hinɛ k'a ka don fasoden ɲuman bɛɛ la bɛɛ kɔmana gɔlen don faama ni fantan setigi ni sentan bɛɛ lajɛlen kɔmana gɔlen don o tuma nin sigiyɔrɔ in na ani nin waati in na ani nin don barikaba ma in na anw b'an ka jamana ta ni k'a jira alahu ta'ala la ko a ka hinɛ mali la dɔ kɛla tɛ sa maliyɛnw joli bɔnna ɲɛjiw bɔla kɔmɔnɔgɔn ye maliyɛn minɛ sa muso filiyatɔ cayala falandɔniw cayala mali kɔnɔ sanji bɛɛ maliyɛnw kan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan o tuma ka tila ka mun fɔ maliyɛnw ye hali bi bɛn ani kelenya n'i y'o fɔ a bɛ gɔ mɔgɔw la n'i ko hey maliyɛnw a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a ye mun ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali dɔ kɛla ten ne ko n'e ma sabali i bɛna mun kɛ bɛnbaliso ye mun ye don dɔ tɔmɔngɔ bɛnbaliso don dɔ tɔmɔlangolo bɛnbalidugu don dɔ dugulangolo wa bɛnbali jamana don dɔ jamana langolo hali n'an ye ɲɔgɔn fa kɛ ɲɔgɔn ban n'an bɛ bɛn kelen ma a bɛɛ kalo o la maliyɛnw a ye jɔ an ka bɛn kelen ma an b'an t'o la ni ka foli bila ka taa an fa n'an karamɔgɔ n'an ka seko ma amiril muminina seki sherifu usman madani haidara an ka fiɲɛ ye ɲɔsurula bolo sɔrɔ sanfɛ o maa o maa b'i dagoe mali la bi k'a kɛ dilan i y'a sɔrɔ hayidara y'a fɔ kɛ kɔn ye maa o maa b'i dagoe faamaw la bi k'u kɛ kɛ laadiri ye i y'a sɔrɔ hayidara y'a fɔ kɛ kɔn ye maa o maa y'i dagoe faamaw la bi k'u ka sonyali dabila k'u ka tɔɲɔli dabila k'u ka tile i y'a sɔrɔ hayidara y'a fɔ kɛ kɔn ye o don ni bi tɛ kelen ye o don dɔw y'a sɔrɔ a kɛ kala dɛrɛ nka ni gwabugu kɔnɔ sumana i na jakuma cɛkɔrɔ y'a kɔnɔ dosokɔrɔ yɛrɛ ne doni k'a nɔngɔma kɔnɔ faamaw kɛla batɛmɛsira ye sa bɛɛ b'i ta fɔ sa n'o tɛ nin belebele in y'a fɔ o don de b'i tɛ kelen ye an tɛ hasidiya dabila an k'o bonya ma se i ka cɛkɔrɔba ye wa
an b'a ɲini Alahu taala fɛ sijani kɛnɛ labanko ɲuman yɛrɛ bɛ Ala k'o d'an ma Ala kira kanu kama bi don lahɔrɔma kama sɔli ala rasul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashura hukumu kɔnɔ halisa an nana se Bamako kura sirifila bulondaba dala an ka sirifkɛ Muhammad Shuala Bayaya Haidara a ye laseli kɛ an ye. Ashura hi hujunu min ye diinɛ sɔrɔ ka kira ka denbaya sɔrɔ a ye laseli kɛ an ye o kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Seni tari sara Ala kira kaburu la ɲana ka bɔ ka t'i sara an ba Fatimata kaburu la n'o y'a ba ye Useni b'a yɔrɔ dɔn ka t'i sara a balimakɛ Asan kaburu la a bɛna sira ta a sugura Ala kira kaburu la yen de a dalen k'a ka wuli k'a ka sira ta k'a bɛ sira min kan alijinɛ sira don a kana bila dɛ mɔgɔ si kana lasigi sabu n'i ka alijinɛ sira daminɛ mɔgɔw bɛ na ko segin a don ta a bɔ ta u bɛ n'i bagabaga ni fɛn fɛn a bila kana si lamɛn t'i ka ci la Useni ye sira minɛ o de la a saralen a fa n'a ba kaburu la i b'a dɔn o de la ko kaburu ko tɛ kodenni ye k'a ye ko Useni a ma bɔ fiyewu Madinɛ f'a taar'i sara a ba kaburu la a fa kaburu la a o b'a yira k'a fɔ ko su tɛ fɛn la filita ye kaburu kan ka kɔlɔsi kaburu kan ka kɔlɔsi dɔ fa sara o t'a fa yɛrɛ kaburu dɔn dɔ ba sara o t'a ba kaburu dɔn dɔ balima sara o t'a balima kaburu yɔrɔ dɔn tugun a bila kira de y'a fɔ k'o tigi ye dangaden ye kira de y'a fɔ ko dangadenya tɛ tɛmɛ o kan Ala kira a ko mɔgɔ dɔ bɛ kɛ dugaden ye i fa n'i ba balolen ɲɛna Ala kira ko ten ko mɛ k'u fatulen kɔfɛ i b'i kɛ dangaden ye ko mɔgɔ dɔ fana b'i kɛ dangaden i fa n'i ba balolen ɲɛna k'u fatulen kɔfɛ o tigi b'i kɛ dugaden ye o bɛ sɔrɔ mun fɛ ko e fa n'i ba ɲɛnɛma e y'u barika ɲini u fatura e tɛ taa u kaburu la i tɛ dugawu k'u ye i tɛ sarakati b'u ye e ɲinɛn'u kɔ i kɛra dangaden ye mɔgɔ min y'a fa n'a ba barika ɲini ka tila ka ɲinɛ o kɔ i kɛra dangaden ye i fatulen kɔfɛ mɔgɔ min fana a bɛ u ka ɲɛnɛmaya o kɔnɔna la i ni fa ni ba a ma ɲɔgɔn faamu diɲɛlatigɛ la mɛ u fatura i nimisara fo nimisa yɛrɛ yɛrɛ i bɛ to i bɛ taa ziyara k'u ye ka dugawu k'u ye a bɛ ko Ala b'a sɛbɛn k'e ye dugawuden ye sabu su mago b'an ka dugawu la wa mɔgɔ min bɛ taa su kaburu la a bɛ bɔ a bɛɛ kalama n'i taara dɔrɔn a bɛ yira a la ko karisa nalen filɛ a bɛ Ala tɛ fɛ i ka taa walahi o wagati la a b'a ɲɛnɛfin bɔ n'i ye Ala b'i ni segin a la a ɲɛ b'i la face à face a disa jɛlen donc mɔgɔ man kan i ka mɔgɔ kaburu fili o de la kira sɔmina nin de la a y'a dɔn u bɛna a disaw falsifier ka kumaw dilan ka kaburu ko kɛ ko lankolon ye yaasa mɔgɔbaw nɔ ka tunu mɔgɔ ninnu ka ko dilannen de don mɔgɔbaw nɔ tununi kama an ka kaburu ko la gosi sabu toujours u bɛna mɔgɔba kɔrɔ ninnu fo o de la kira yɛrɛ ma sɔn kira yɛrɛ ko k'ale su don a yɛrɛ ka so kɔnɔ kira ko a ye su don n ka so kɔnɔ n su kana bɔ dɛ walahi a bila ni Ala kira su kun donna yɔrɔ wɛrɛ ko silamɛw yɛrɛ kun ye hakilina dɔ sɔrɔ ka misiri dɔ jɔ a sanfɛ sisan b'a sɔrɔ a cira minnu ta jɔlen kun don u m'o bɛɛ ci sahaba fɛn fɛn bɛ Bakiya Usman bun Affan ninnu ani kira muso an ba Aisha ni Afsa ninnu olu bɛɛ kaburu tun bɛ Jafar Sodiku ani Imam Muhammadul Baqir Zainul Abidina Imamul Hasan olu fɛn fɛn kaburu tun bɛ Madinɛ n'o tun bɛ Bakiya kaburu don na u y'a bɛɛ ci Ala ma mɛn kaburu in tora yen san 1300 kaburu ninnu tun bɛ yen a ma ci a bila san 90 ani san 4 ni y'a san 94 de Bakiya kaburu don cira sahabaw kaburu bɔ kira yɛrɛ kaburu u ye réunion kɛ minnu ye Madinɛ minɛ u ye réunion kɛ ko a tɔ ye Muhamadu yɛrɛ kaburu ye belebeleba in yɛrɛ tɛ ko an bɛn'o kɛ cogo di a bila a dɔ y'a sɔrɔ Égyptiens ni Pakistanais fangaba b'olu la olu ye lɛtiri ci u ma ko ni birikiden kelen n'a bɔra kira kaburu la k'u ka royaume ko banna a bila o de y'u ɲɛ pan Ala kira kaburu kɔnɔ kira yɛrɛ ɲɛnɛma a ko a ye su don n ka so kɔnɔ o de la kira ye ko nata ye a y'a dɔn don dɔ la ko bɛna tɛmɛ sira dɔw fɛ min t'a tɛmɛ sira ye a bila kaburu jɔ daminɛra anw de la bi yan
asabul kafi mɔgɔw kaburu ma jɔ ko an bɛna joli k'u kaburu sanfɛ kuranɛ ko ten ko allazina ghalabu ala amrihim qalu lanattakhizanna alayhi masjida an bɛna misiri jɔ a kan wa ala ko k'olu de ye misiri jɔ a kan silamɛw wala Hasan taara fa kaburu la a taara balimakɛ ani kira kaburu la Fatimata a bɔra yen a filɛ a y'i kunda Magan kan fo ka taa se hiji wagati ma a bɛ Magan Zulhijja tile 8nan don seni y'i labɛn o la ka yen fɛnɛ bila Zulhijja tile 8nan Useni ye sira minɛ parce que espion tun b'a kɔ k'u b'a faga Magan a bɔra Magan o de la o y'a sɔrɔ lɛtiri caman cira a ma Kufakaw fɛ Irakikaw fɛ ko a ka na k'olu tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ dɔw yɛrɛ la ni Useni tɛ a ma wuli ka taa ten dɛ u y'a wele de ko ɲɛmaa t'an na ne tɛ Alakira mɔden na i kana diinɛ ɲɛfɔ an ye u y'a wele siɲɛ kelen lɛtiri kelen nana ka 2 na fo ka taa lɛtiri dafa 50 la fo k'a dafa 100 la fo ka lɛtiri dafa 1000 caman na lɛtiri 1000 caman ko a kana o cayalen sa Useni kɔnna k'a balimakɛ ci n'o ye a y'a balimakɛ de ci o la Muslim bun Aqili ka lɛtiri da o kan k'a fɔ ko nin y'ale ka danayamɔgɔ ye a faso kɔnɔ a kabila kɔnɔ a dan b'a la a bɛ n'o bila ka taa a ye Muslim bun Aqili ci sisan ko u ka taa ko ale ɲɛ u ka mɔgɔw waaju a ka mɔgɔw préparer yanni ale ka na kibaruya o kibaruya bɛ yen ko Muslimu ka teliya a k'o sɛbɛn lɛtiri la k'o ci ale ma a bɛ Muslimu taara a kunbɛra kunbɛli cogo la Alakira ma kunbɛ ten a dontɔ Madinɛ Iraki bɛɛ bɔra Kufa bɛɛ bɔra depuis dugu donda fo dugu kɔnɔ ka na imamu ka ciden kunbɛn n'o ye Muslim bun Aqili Muslimu bun Aqili Aqiliw ye Ali balimakɛ o tuma na Useni fakɔrɔba den de don u faw bi fa kelen ba kelen a y'o de ci a cousin direct o tuma Muslim a donna Kufa kɔnɔ jama nana jɛrɛ a la ka jama caya hakɛ yɛrɛ tɛ jama min na maa ba bi yirika don o don mɔgɔw bɛna ka na baya k'a ye ko anw tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ dɔn ni Useni tɛ i tɛgɛ banba u b'u tɛgɛ da tigɛ Muslimu yɛrɛ a ko a tɛ tɛmɛ nin kan baara ɲɛna a bɛ Yazidi y'i to a ka yɔrɔ la k'o mɛn k'a fɔ Muslimu donna Kufa kɔnɔ Kufa bɛɛ b'a kɔ a don Kufa cɛ muso mɔgɔ kelen tɛ min t'a kɔ c'est à dire population b'a kɔ sahabu bɛɛ bɛ ko tɛmɛna dɛ wallahi ko tɛmɛna a b'a to i bɛ kalan bi kow la n'i kekuyara hali ni walawalali ma d'e ma wa foyi tɛ bari i la foyi tɛ dabali ba diɲɛ kɔnɔ n'i ye diɲɛ cogo cogo i b'a minɛ o minɛ cogo la alhamdulillahi rabbil alamin an nana Bagadaji an karamɔgɔ ni ale dɔnnen don Bagadaji Musa ala ka hinɛ la ale denkɛ a ye kɛnɛ sigi an ye nin ka laseli kɛ an ye k'a ka welemada kɛ bɛn ni kelenya sabatili la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu k'ala barikada teleso mɔgɔw sera kɛnɛ kan an bɛ u fo ni k'u waleɲuman dɔn an bɛ su min na nin ye suba don su in bonyalen don kosɛbɛ a sankɔrɔtaw a yangaw a n'a jɔnmu kafari setigi ala ye bonyabaw kɛ nin su in na ninnu da tɛ se ka fɔ u bɛɛ lajɛlen na a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ala ye bonyabaw kɛ a ka maaba tɛmɛnenw ye nin suba in na o la don in tɛ don lankolon ye anw alisilamɛw bolo n'i y'an faralen ɲɔgɔn kan ka jɛ ka nisɔndiya dɔ kɛ su in na ala barikada don ala tanu don ni sankura hɛrɛ ye hɔrɔnma minnu b'a la ala k'o don an garijɛgɛ la
bonya minnu b'a kɔnɔ ala k'o di an ma masiba ni degun minnu b'a kɔnɔ ka ala deli ka ala wele ala ka yafa kɛ olu ma ala ka an kisi ka an tanga ka bɔ a ma sijan ni kɛnɛya ala k'o don an garijɛgɛ la sa in kɔnɔ su in na ye suba ye dɛ su in na ye su belebeleba ye a ka da wajulu kɛnɛ sigili ma fɛnba don anw minnu bɛ yan an ye bonya sɔrɔ setigi ala yɔrɔ wajulu kɛnɛ sigili ye fɛnba ye ka fara dɔnbaw fana ɲɛnɛmayali kan o ye bonyaba ye an jɔn bolo an kana sɔn ka kulo k'an yɛrɛ la an kana sɔn ka kulo k'an ka nin diinɛ sanumaba in na o la alisilamɛw su in na bonya a n'a barika kama ka ala deli ka ala wele an ka nin jamana in ye n'o ye mali ye kolosumaya ni basigi ala k'o don nin jamana in kɔnɔ nin jamana in an ka sigi ɲɛsigi don an ɲɛ jɔyɔrɔ don a ɲa a n'a tiɲɛ a bɛɛ bɛ an jamana kɔnɔ denw de bolo n'an sera ka hakili to o la ni k'o dɔn n'a ɲana a ma ɲa maa bolo a ɲana anw yɛrɛw de bolo wa n'a tiɲɛna a ma tiɲɛ maa bolo dɛ a tiɲɛna maliyɛnw de bolo faso kanu ka k'i faso fɛ kira ye min fɔla mori b'o kalama dɔnnibaw b'o kalama o ye limaniya dɔ ye dɛ maa tɛ se ka kɛ a faso fɛ n'i ma hɛrɛ kanu n'a ye maa tɛ se ka kɛ a faso fɛ n'i ma bonya kanu n'a ye n'i ma basigi kanu n'a ye n'i ma kolosumaya kanu n'a ye i seko ani i damajira la yaasa e ka kisi i denw ka kisi i jamana kɔnɔden ɲɔgɔn bɛɛ ka kisi nka ni i ɲinɛna o bɛɛ lajɛlen de kɔ ka futɛnɛ ni masiba k'o ye i faso kɔnɔ k'i ɲɛ cɛ a kan k'i sigi k'i da t'a la bamananw ye zana dɔ f'u ka bamanankan na ko n'i y'i sigi k'i sen tɛ basa kɛlɛ la ni basa donna tasuma na ka yɛlɛ i ka bugu la o don i bɛ wuli k'i jɔ dɛ o don i ka kɛlɛkɛ don ye o don i sen bɛ don a la dɛ o don si tɛ an ka laɲini ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ an bolo an ka hakili to a la o la ka welekan kɛ ni ka ɲɛsin ka taa denmisɛnw yɔrɔ jamana in siniɲɛsigi ye anw minnu ye jamana in a sini ɲɛ bɛ anw de la bamananw ko ten n'i bɛ fɛ ka kuma dugu min sini kan i bɛ o dugu in bilama ta k'a lajɛ anw ka nin jamana in kɔnɔ bi a bilama kamana gan dan don dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ denmisɛnw kunda a gɛlɛya bɛ anw bolo bi dɛ ɲɛ kan ka jɔ anw minnu na misaliya kan ka ta ni anw minnu ye sini nka bi anw ye tiɲɛni kɛ dɛ anw bɛ tiɲɛni sira kan anw bɛ dansago sira kan anw bɛ bangebaga lagosi sira kan anw bɛ masa sɔsɔ sira kan anw bɛ yɛrɛ sago kɛ ni diɲɛdenya sira kan ani dangadenya sira kan o la an badenw denmisɛnw ne bɛ aw wele aw balimakɛ bɛ ka kuma aw fɛ Bagadaji Musaka Cam ka wele ka bɔ fɛn ma fɛn min n'aw b'a sira kan n'aw t'a dɔn n'o ye dangadenya ye a man ɲi denmisɛnw cɛ fara muso kan an ka segin an kɔ ka jamana in danbe lajɛ ka hɔrɔnya lajɛ ka dɔn k'a fɔ maa minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ ka kɔn bi ɲɛ u ye jamana in mara ni yɛrɛwoloda ni yɛrɛwoloja de ani sutura ani yɛrɛ dɔn ka bi o tɛ yen o banna pewu jɔnni y'o fili jɔnni y'o latunu anw minnu bɛ yan bi ɲɛ bɛ jɔ anw de la sabu anw de dugu in marabaga ye sini i n'a fɔ anw bɛ kule n'an ka maaba kɔrɔlenw tɛmɛnenw ye cogo min na minnu ye jamana in mara ka kɔn bi ɲɛ anw de fɛnɛ welekan bɛ da anw de o la denmisɛnw aw ɲɔgɔnna dɔ de bɛ ka nin welekan ɲɛsin aw ma Bagadaji Musaka Cam nin suba in kama k'a kanu ka nin welekan in ɲɛsin aw ma n'a yɔrɔnin faamuna a bɛ diya n ye an k'an tigɛ gosi ka bɔ kolonkolonw na ani yɛrɛ sagokɛ ninnu na ka segin danbew ni hɔrɔnya ma n'an ka diinɛ ma n'o ye silamɛya ye ni Alahu subahanahu wa taala ka diɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in basigi Ala k'a kolo suma Ala k'o kɛ Alakira bonya kama alhamdulillahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la cogo min na k'a fɔ asura i kɛnɛ n'o ye muharamu kalo tile 10 su ye ale kɛnɛ bɛ ɲɛnamaya Mali kɔnɔ yɔrɔ caman na TV sirifila ye wulikajɔ min kɛ ka se an karamɔgɔw ka laseliw kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la dugawu minnu kɛra ala wele minnu kɛra ala k'olu kɛ kolosuma ani basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ san caman bi ala bolo ala ka yira an na foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bi o ta k'o di an fa ni an karamɔgɔ ma a Seyidi Sharif Usman Maran Haidara ko ala k'a ɲɛmɛ a la shukran lakum fi amanillah.